Ambalima Mali kunnafoni jabrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka ala ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 28 ka taa bila kareduna juin kalo tile 4 farafin kalo tile 18 ka taa bila farafin kalo tile 24 na dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 8 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 14 na doloba min bɛ marala ni wagati na n'o ye kalo ye ni nanzaraw ka ma lune ni arabuw ko a ma ko gamariw o gamariw dolo in o de nɔrɔ barakalen don samiya kalo fɔlɔ dolo o de barakalen don o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ cancer mɔgɔw ka wagati la n'o ye Idrissa ka mɔgɔw ye an bɛ Idrissa ka mɔgɔw ka wagati la ni wagati in kɔnɔna na den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ka hinɛ barika bɛna bonya ka ɲɛsin mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma a b'a yira baara kofɔlen mun ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fɛn kɔrɔ an ka ko kɔrɔ baaraw olu baaraw ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ ka taa se jikan dugutagaw ma olu baaraw olu ka di ninnu na ani balo fɛn feereliw ani fo ka taa se alimentation ma photographe baw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani peinturekɛlaw ni baara kofɔlen ninnu ka di olu la ani mɔgɔ minnu ka baara ye ka baara kɛ jamana baara o baara kofɔlen ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se mode ma bana mun bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ se ka tali kɛ furudimi kan furudimi ani dumuni yɛlɛmabaliyaw olu banaw bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru ya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wasa ni kunkɔrɔtaw k'aw bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ jan fɛ fo ka taa se aw kɛrɛfɛla la jigiya siraw barikalen don kunnafoniya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nka fɛn min ye bɔta ye o fanga bi caya kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka tɛmɛ donta kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw fɛ ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ka ca la aw bɛ wulikajɔ caman daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kunnafoni sira olu jɛlen don kibaruya sira olu jɛlen don aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw la garisɛgɛ balilen don k'aw bɛ se ka o sɔrɔ aw yɛrɛ ma segin ni garisɛgɛ minnu sɔrɔlen garisɛgɛ cuncunnenw k'aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma gémeaux olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru ya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wasa ni kunkɔrɔtaw k'aw bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ jan fɛ fo ka taa se aw kɛrɛfɛla la jigiya siraw barikalen don kunnafoniya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nka fɛn min ye bɔta ye o fanga bi caya kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka tɛmɛ donta kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw fɛ ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ka ca la aw bɛ wulikajɔ caman daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kunnafoni sira olu jɛlen don kibaruya sira olu jɛlen don aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw la garisɛgɛ balilen don k'aw bɛ se ka o sɔrɔ aw yɛrɛ ma segin ni garisɛgɛ minnu sɔrɔlen garisɛgɛ cuncunnenw k'aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
kɛnɛya o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye o sira olu datugulen don kibaruya sira olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma a ka ca la ni aw ko aw bɛ ko ta ni fanga ye gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko taabolo la fo aw ka aw muɲu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya olu sinsinnen don farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko farigan walew olu ɲɛsinnen don aw ma farifagaw ani fariganw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko lasumaya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔw olu fanga ka suma ka ɲɛsin aw ma a ka di aw ye aw ka wulikajɔ ka kɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ kibaruya siraw kan olu jɛlen don nka olu nafa a bɛ se ka olu sɔrɔ dɔgɔkun nataw kɔnɔna na kibaruya siraw jɛlen don nafa minnu b'u la jaabi ɲuman mun n'a bɛ fɛ k'o sɔrɔ fo dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ fɛn kelen min kɛ aw yɛrɛ ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min jama kun dalen don aw kan mɔgɔw bɛ aw fɛ nka aw yɛrɛ hakilina de ma sigi fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la n'o tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka aw sigi ni farigan misɛnninw ye sumaya walew ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so scorpion kawla kalo filanan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigitugu walew ani jigisigi kumaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma aw ka jigiya siraw olu barikalen don mɔgɔ minnu bɛ wulikajɔ kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu ka baara ye dugutaga ye ani yaala feerew ko jigiya siraw olu barikalen don sira caman fɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko sɔrɔ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw tala ka so kawla kalo sabanan de sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw ɲɛsinnen don aw ma kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw aw lamɛnnen don kosɛbɛ wa aw fɛ ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye dɔgɔkun ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na ko dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ten wasaw siraw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na ni ye aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana minnu bɛ aw ka sira kan wulikajɔw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya olu bɛ se ka gɛlɛya ni dɔgɔkun in ta aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ a ka di aw ye ko kow ka tɛmɛ cogo min na sira min fɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don o la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ka wagati ka ɲɛsin aw ma bana min o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la badara ali ka so verseau fonɛnɛ kalo filanan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni laɲiniw olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu ɲɛsinnen don aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ tɔ banban ani mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura daminɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko ni aw ka ko kura daminɛ wagati ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw ani laɲiniw a bɛ fɛ laɲini minnu ka sabati k'olu caman bɛ se ka sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw lamɛnnen don aw fɛ ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kibaruya ni aw ka dɔgɔkun ye kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma garisigɛ balilenw ko aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma
kɛnɛya olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de bi dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko halisa an bi samiya kalo fɔlɔ an b'o o la cancer mɔgɔw ka wagati an b'o wagati de la nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na kɛnɛ jɛlen don ka ɲɛsin jamakulu tɔgɔ la a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka laɲiniw bɛ se ka sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la mɔgɔw dusu fagalen don ɲɔgɔn kɔrɔ nin wagati in na kosɛbɛ kosɛbɛ wulikajɔw baraka bɛna bonya nka a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kibaruya ɲuman bɛ se ka sɔrɔ olu la jamakulu yɛrɛ tɔgɔ la ni de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fo karamɔgɔ mɔgɔ dɔw kucala n ka foli bɛ kucalaka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la a b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin kɔfɛ o tigi bɛ se k'an wele whatsapp kan 73 35 28 89 minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ se ka 00223 bila a ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka 73 35 28 89 ta ni bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an ka jamana in diya